do worona si be duma ko ka furausa o be furausa o konona na ulube fatu ka fura nunun to be ka fura to fura be mata o fura nunu ulubu fere bana bagato wero ma ulube ko bana bagato wero be chogodi o munu nya ka fura sa fatura aka fura wuya ta de abudi aka mugoma abudi aka mugoma munun be aba ka fura ta ka duma nu yere de ko nunun ko ne anya faruma anyu to awbolo abu ke chogo me wala abu ko chogola ube au yu duma uyire da yu kaminan faranyon ka uye furam nunun bo kaminan na kuto doktor sola kata kuto o ya ira umako de tula donc au buta ku ke minya buta kokoye wala me abe saru la folo da bu ka fura duma ka aywa ka saru ka fura duma de nu yere ya dauma donc afule bashi tola me au kana furonta ko banna dura uti haru fura to nunu nyira ka mo la abota wote bede abe fura nunun da ka mugo ma ka fura to fude uba ka fura fude munu sanna ulude taro uyu ka wuri de lo yusa ulude taro ubo ka chogo nu yudi au ma fule nu ko bo fera au ma fule nu ko amma kote nunu na fula u bolo bashi tola wa alaikum assalam wa rahmatullah هذه مسائل أنا تكلمت فيه مرارا في الفتاوى وفي الدرس وفي الخطبة علي من ينكدرك كما لنين مونye كم ممر علي سنقتي ويمرتانو كسرغ ودوده دونك بغا دوده ko akumana maulidi ka ko akoni maulidi min fulenye ko chide make ko sheba make bo ko karani saba keme saba kulu te maulidi ndo kumake bo ko ay manani maliki abu hanifa shafi ahmad ibn ko akon nunu site maulidi do ko ako ewa keme sankebe saba hijra sankebe saba temenen ko fede ko maulidi do na dinala ko ako ubedi yuna fatimi yuna kulu de maulidi do dinala ku yuddambe kata ciden de muso fatuma ma ko kasoro ko doni ko ba haqiqa o yafo ku lesriye yahudiyawde ko mawlute dina do ye bidia de do kambo min fonninna o am fana yenninde fo anyen nimbange an ko mawlidi ye bidia de la cité sur mawlidi la jinyana ma yankono de la cité sur mawlidi da ibe se ka galon ko ni fo ibe se ka galon tike ka galon fo ka aya do modo fe ka ke fenye ala ma jigi min kama ibe se ka ciden ka hadisa do modo fe ka ke minye fenye ciden ma ke minye sebo ma ke minye ni tesir alai ida lam tastahi fa fal ma shita imam na maliki yo fo mo ta kuna kun ni hada madinte sama te maloya min kadiya keke oni maulidi be dina kuno o be se ka ke kelenyewa ebo ipeta dilo subu hawdela وما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء التأويل amba se tukati sale nana ko ciden ko niye mugo ye kurona aya minye mutasabihay ni hakirina jugu tigi be se ka profiter ka fo ewa aka hakirina jugu la pour ka mugo tromper nay ubi hadisa minye mutasabihay ni hakirina jugu tigi ni bidia mugo be se ka fo pour ka kalambalu tromper nay ciden ko hadisa sugo aya sugo niye mugo ye abe tugu ulu de la qur'ana ni hadisa kono ko ala ye fitina mugo min fo odo ire kolo sama ala ye fitina mugo mun fo qur'ana ulu de do ire kolo suma quoi donc mbalmo ka kuma surnya comme an kuma nan ninna ko sobe quoi
ahli sunna wal jamaa fahamu salafu salihin ite sunna mo nyuma si soro jiya kono nabe delila foyima mawludi la nabe mawludi la daga te ita soro te e wa delilete soro mawludi fukata jawli dina dote ate dina kono hari munum nyere bake kake u yere ka kuma koro umbe ko silamiya dote mawlidi ate silamiya kono ate dina dote ate dina kono e hari mali yere mawlidi tumbe mali kono aw nyanka demisenya beke firu kala nante mawlidi do mawlidi salli tunte ni mali yere kono yere folo uri nyini na ude ya do dina kono hari mali yere kono ayata kofe munum be sambi durula abe sambi wolon fulala aw ya kanyana ma minke burusula mawlidi tumba guleya ni feti tumbeya don na minna don na la fembe donna shirku ya donna mawlidi da bi jamana yin kono kanyogo nambara kanyogo nafolo taraki o donna mawlidi kono bi jamana yin kono don na mawlidi kono jamana yin kono mijiki donna ala ki donke ka mijiki uke sumu abe kera mawlidi ko yebbi ciatiri bo donna ala den kunde do sabune ubeta kuraba ubeta sabune fu ubeta bambuna ubeta ninte tilonke dina kono ciatiri bo yoro dola ni mawlidi kera yoro mi na bo bece katana ye ko barika bola yoro dola ina wuri hakke do da ina wuri hakke do ta konni taro do ka ko furu kono sani sanka yele ma ko be fensoro yoro do ka mawlidi kolo baga munum be faga misi munum be faga u ka kolo boro be fa ola ka susu konni ya afrika baloka ko aba bugu sani sanka yele ma nunu te fulanka fo yeba mawlidi dola do da jibeta sujudi be ke dowye mawlidi dola kisa siriku kisa de fo buruda siriku ewa baytu munum be buruda kono dube fo o folen ko fe ni be setane barala setane te doila setane na dola kulura sallallahu alaihi wasallam muhammadu nana be ki kan ganni asiri la hawla wala quwwata illa billah men balimo bidamu ta o yere dimitanna o yere dusukasi tanna o mamadou bune hadi mari gale ya fo chogo mi dere ako ewa munu nyere bu dambe kata sunna made ko ulude ka jugu kata sunna makateme bidamu kawo bidamu ko ni done do nale ya fo ba be ba le ka kote do saw utale konte ale tanade sunna mo ya yin fo ka cinyate me mimba ndambe kata ma o ay sunna ni o kumanado ode tora be sunna ka kateme bidamu yere kabbi iyaro shaykhul islam bunte mi ko bidamu ka tora be silamiya ka kateme yahudani nasaraka bunte mi ayofo ako bidamu tora be silamiya ka kateme yahudani nasaraka parce que yahudiya fule na yemmi fo mo sita mi na ye fengo silamiya ka jomba mina kafiri de ninye ninte silama yere ni nasara yemmi fo silamiya ka jomba mina ye kafiri de ninye mogota ka kuma mina silamiya la me bidiya mogo be konte silama de la na ye min fodu mogo ba jate silamiya de ni eye aradu ka kadu ko silama dama be nyugo bidiya mogo ka jugu silamiya makateme yahudani nasarka si samba fo fana sunna mogo munun fana be sunna mogo chela nubu dambi kata sunna ma nunu fana ka jugu sunna ma kateme bidiya mogo ka munu bu dambi kata sunnama abe bombo si chogo ye kelenya fo chogo me fini don chogo be kelenya muso bebe sutura ni hijabu la mala kanyi kene mala abe chogo kelenya me dusuku na te kelenya ni fana ka jugu sunna ka katem har bidam go fana ka munu bu dambi kata sunnama ulu fana ka jugu sunnama katem bidam go ka mo ko famu o de kasare jiyan kono sisa me ambe min fo min be tile ka tile min te tilewa wa in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum thumma la yakunu amsalakum ni hakili sigi ba awngolo ala ko ni mugo ya ko di nindina nyuma ma ni nindina nyuma foli na keli ko ala ba wu fale mugo were wuye kartani awye kam mugo were wunati munum be nindina defa kan ni sunna defa ka sabatu luteke komi aw nyugo
ciden ko la tajalu ta'ifatu min ummati jahirina lil haqqi la yadurruhum man khajalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah wa hum la zalika ni hadisa fana ban hakili sigi ciden ko le kam manton jama kulu te wulun wala abada ulu dolendo cinyaka ulu bangelo ulu demelendo do ka cinya bangelo bu ka cinya bange u demelendo ala fe ni mogo yu ka demeli toye wa ka bo koro ku ye ku toye o te foi toruma ni mogo yu soso ku fonko nyonya dongo do kuma unofe o te foi toruma ulu bu ka cinya kala bu deme fo kata jiyan wuli surnya ni hakili sigu be sunna mogo bolo min bi damne kata sunna man nabe tila katile de nate tile ni dina te cinya cew salu fawjanu yowde fo ako dina te cinya o ambe siralla kanande cinya inna allaha la yudayya dinahu ala ta ka dina labila bara ala ta ka dina cinya de awde be cinya ni mogo ko ibe jenge dina indela ini hirafu talawunu ede be cinya dina inte cinya ala be demisen fitini bo abe nin dina jo sankeme cire nyofo ni nin dina jengena ala be cebo mimbe nin dina jo asenkal nin dina te cinya de ambe siralla kanam de cinya me dina en konete dina in sabati lende be to min be sabati ka sabati min be cinya nyine kafu nyode fo har be kutubala nko kunu ni bite kelenye kunu mogo munun temena cide nyode fo ko mogo temena awunye si ube si de da kunkune chamanche ka dayele komi file ka ci fulaye fo kana sen fulala pour akabo akadina la ota labo akadina la ube mogo sini si de ka dayele komi file ma yasuddu an dinihi mota labo akadina kuna besa akadina ka me bita kera munye muslimu ka hadisa min fo ya bi udinahu bi ardi min ad-dunya bi mogo kera da ba kadina fere jinya na fama wata mogo be jenge wa muga mogo be jenge wa keme abe jenge mobili kele abe jenge du kele ndira madro yesira bila wala gatara al malu yamilu bi rijali na folo betani chew yede koy alimalu yamilu birijal na folo betani chew yede koy na folo be che min to achogola illa marahim rabbi alaka ti man danuma ko fatiha kalali almami ko fe wajibi do be wajibi de do ubeda tabul samit ka di sabe la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab doni ko hadisa shite suka jonni hadisa kuro ni hadisa muntafa walai ciden ko sallite mugo ni ma fatiha kale ka sallila ikelembe salli o ciden ko sallite mugo ni ma fatiha kala i almamiyo ako sallite mugo ni ma fatiha kala i almami ko fe mugo ni hadisa ba bede la kuma sahale sahada made ibe almami ko fe almami ko fe fatiha karali ka wajibi ni almami be fatiha kala iba Allah men ni almami tirala ka fatiha la ibi ka fatiha kala ni almami be sora werela anyen nin jabi isra ma jabi dawda mun nin jabira ko bombo shi kallabe ka do bola Cheikh Salou Fawzan ni karanina ko mogo do be do bombo shi ko be do bola ka dala kenye ko Abdullah ibn Umar tumbe do tiga aka bombo shi la ko tigi ba ka della kenno ya ko am banka della kenni ci den ka disai afulliha urqulliha wafirulliha ci den ko akwa ayayya fa bombo shi ma wafiru aye bombo shi chaya warruqu aye bombo shi janya akon nimbe nana bombo shi kola ambe on asado ci den ka di sawla donc bombo shi foite bala bombo shi yede kata tilo korola late shi munumbe bo tamanka ya kana bombo koloka ninde toko ko bombo shi maga kana kenina kana tige kana foyi bola bombo shi na ana kace masiride bombo shi nyana kace ni muso bonyo konade mogo kana maga ka bombo shi la foite bola Abdullah ibn Umar ta aya kana yere ka ijtihadu ani shebo to ma biala nu ko sheba ka kuma beke hujaye ni sheba ya ka kuma fo ni ciden ka
kuma ba bo nyogon koro sheba ye kuma min fo hakilina min tumba bolo ani ciden ka hadisa ma bo nyogon koro kele fulana ni sheba ye kuma fo sheba to ma so sala mena ya so sheba to ya so sala ka kuma tisiga ke hujai Abdullah ibn Umar ni sheba to ma benni naw sheba to teninka Abdullah ibn Umar de tumbeninka o yere Abdullah ibn Umar tunta ke wakati bede munum bi ka delile kan parce que be delila wuta delila yere ewa dilan chogo to de do ni koy be della kan Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Umar tayre na tara hijiro lade ugal umra abe dobo bombo sila na ya tege fatto min tora batige me kuday de bi tadide kuday de bi tatige de Abdullah ibn Umar tabe sika ke ma della ire ya kele fulana Abdullah ibn Umar si hadu do de tumbale bolo muhalliqina urusakum wa muqassirina bo aleka fo aleka barake ni aywa barake aya fule ka ko fula min fo aleka barake ni aywa ubede ko muhalliqina urusakum yesika ni ikundi o muqassirina kundi len ko be shibe na be sika ko fewa bo puru ka barake ni muqassirina fanaye bo abai atike fa bombo sila ni to min tora batike pura ka ke muqassirina fanaye Abdullah ibn Umar tumbe bombo si tigni si hadude nani sebo to ma benina donc bombo si foi tige ka bola abeto a chogo de la hari hadisa munun nana fufin ka tige bombo si la sima saha kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasirul lihiya ciden ka bombo si tun ka chade na chogo de kasiful lihiya ore ato har kunu be ibn Usmanu mbaka sodo lamme kala ndewu yanyi ka kom bombo si janya danya jumai akuru kuba kala ndewu yere yelela ako kumbele ko bombo si janya ye kumbele de ako ale yere ye do ye ka bombo si bu barala ko ale yere yo ye ako bombo si danya kumbele de ala ka klimanda aha aha wa alaykum salam ko sariya konona la kunna fembe furake cogo mana ni setane be hadamaden nofe setane be hadamaden minna jinna setane ubula be furake cogo di apolo ande la ko foya na ya soro e yere be seka kalanki yere la cide nye duwa munun fo ye jikiru munun fo ibe seka ulu fo yere la ka kalanki yere la puru setane ka ge ka boela yere boke ni yere tese ko ke idale mbo mo min na ko lañe sernya bagara be sira alañe limana jondo ni tara fe be qur'ana kala ika ani do munu sahara cide mbolo abe se ka ulu kala u kalimania min bala nyina sernya min bala o be ke sababu ka setane nge ka boila ibete yere furaka fe donc setane be furake ni chore la qur'ana hadisa sahale munu nya adi do munu koro kanyi do munu sahale ndo e wa setane be furake ni chore la donc hada madem bolo iba furake ni chogode la ahmana buni hambali ibun temiya nunu utumbe qur'ana kala mugo ka ka setane ge ka bo mugo la limane mu bu bisun ko me uluma ko bara daire salafu site naye ewa bitigi daire ube ka bara da daire urtiya kama ulubu ka bara de la ni ewa femmi nyala ka jomi soro be se ka ideme ni minye ube kalanki ka saramina yere tala ube kalanki ka setane ge bunte mi atumbake me amaka barada yede ahmara bun hanbali tumyake ahmara bun hanbali tumbe setane tumbe dola ahmara e qur'ana kalaka ka ge ka bo ala ahmara faturi setane sagira kana tigima utara ahmara ka kalande fe aye qur'ana kala setane kumana bana bagaton nenka kalande ko bo akonte bo akoni ma bombi bugode mbi goside akonne ako magannatu ako ahmara fana tunko ka boy bora yo ko ahmara be siralanye de ete siralanye ni magaranne la ni min bora lay baye donc mo min be siralanye limaniya bala setane o betani ode donc ibe tawtigila mo fe abe qur'ana kalika ka ciren ka do sahalin kalika ibi yere furake o fe mais do be min fo koni setane bana bira o be dabari bela koy kata nyogona dabali kelake aka dabali mbola utebe de uye chire nyinen kan nusratu ni korte bila dabari bila ikata anyogona dabali kelake aka boyima che chiden ko mina amali shaytan ako ye shaytan ka barade
mana ni dabali bila kata nyogona dabali kala ka boyla ciden ko ye setane barade wote bede o ye haramu yede ni dabali be mogola te daga kata anyogona dabali kala fe ko aka dabali boyla wote be donc ibe ta mogo de fe min yelli mana jonya alayhi salam bagay aka qur'ana karela ni ciden ka do ah ah walim sa ah ah bo ko alebe hadisa do nyinen ka ciden ko bagilu ye mogo de mogo mi ale ko fora tigi masallika ama sallaka ni hadisa hari odo inna allahu malaikatu yusalluna be abe hari bunkasir kono ko me hadisa nunum be kala hadisa de do me akore munye ni ciden to ko fora hari ni sallira rasinya kila wasara bagilu ya iborala ni sallira ka sinya kila to ko fora sallina ka sinya kere ibora bagilu ina bo sallallahu alaihi wasallam ko be ciden ka salli to ko be wasate hari ni masalati ibrahima be ke abe ko me be hadisa tugo bolo chogomi no ba fo sallallahu alaihi wasallam qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam o wasara cide nka salli asurmanye woye bo ko wajilu kiyun kono ko folo bidamogo de tumbake me fol sisa ko sunna mo be kiyun kono be wajilu forme yoro dola bo nuna nyogona nu be muhadara de ke muhajara mimbe ala fahamu salafu salih wajilu mimbe ke qur'ana ni sunna de be fo salafu ka famuka bo be ke wakati kunkuru de fana kuna atejanya ka subeta 30 minutes na e wa wajilu janya na eri kelen nyogona sute jamfa mogola ani fana wali cewnu wali muso te nyagambi nyukona ani fana ute wori takada mogoka ani fana amado ko sigi nyogo munumbe uye pilenye ke ko wajuri mbu toro mikoro kambu toro nunu na nyukona mafo au beta yoro mu yere de ya nyini ubafe akana wajuri ke ukase ka dina famu don ni wajuri chogo nyuma mbeke ala mani hajun nubuwa ciden ka tasira ka sarafu ka tasira wajuri mbeke odeka amake wakati janye amake ko aye e wonna furo kunko bila mugoka ka kunko bila mugoka bo amake fana ko ka muso ni cewu nyagambe nyogona adonna fana nafani faida bala ki mugo uyere de jenano yoro na nyogona bashi tola wa alaykum salam ammen ni fosi sawa an ko ni wajulu be ka kanake ko be wori da mugo ka wori mina mugo la bon ni andella ka mawduke nina wo atigi beta ta ko sunna denkundi mu chogo nyuma ndela ka dondo ka fatawa be kaka bobo ka seti nyini ko o chiama ko wakati masela bo ko muso ni a ce fatura kalo nani tileta sariya do muso korbaw bake wa muso bede bake doni ke bawo ko harin ni ya muso furu siri abe simmi de muso do be abe simmi ya furu siri ni fatura kato kalo nani tileta imbaka ko aya ko so wallazina yutawaffawna minkum yajaruna jiwaja yatarabbasna bi anfusihim arba'ata ashhur asra alama muso sibo muso lanina ala ko de mugo munum be fatu ko ka muso to o ka muso ka siginu yereye kalo nani ani tileta don ke ba ko hari ni fatura ka muso min to ni fato de do minye idanya baka aka woli jude ba koroshi fe munu haramu yara bolo ba korosoma ni ate uluke ni demisim fitini de do
hari nama baligoya e ya a furu siri fatura kato furuja baka idda baka aka walijo ba koroshi munu haramu yaraka idda toka ba koroshi akana uluke aka idda kono nana donc bede benni aya kono iddo nani muso ima doni muso ye muso koni tokore muso ya furu siri doro yi muso do yi fatura katoro be idda ke aya in koso wa ijma'i ulama ani doni ke ba bede bennoka wa al hadithu shahin barwa bintu wasiqi ka kibar yalla unana cide ma ce fatura kasoro ama donaye unana cide nyininka cide ko furu sirira me ce ma dona fatura kato cide ko idda baka kaluna ni tileta furu na fulo da fale be dama be do ce ka ciyela donc minye muso ko muso mabo muso la fatulu idda ba beka aya nya fulo e fulana ijima usabana cide karisa alaka timandam subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik do worona sibe duma ko ka frausa o be frausa o konona na ulube fatu ka fura nunun to be ka fura to fura be mata o fura nunu ulubu fere bana bagato wero ma ulube ko bana bagato wero lo be chokodi o munu nya ka fura sa fatura aka fura wuya ta da abu di aka mugoma